mɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛ kari la Fatumata hakɛ to dɛ nasɔngɔ bɔ a ka di n ye bi I ka sogo de san c'est-à-dire ne ye dɔ kɛ jɛgɛ dun na tan jɛgɛ kolo kun balanan kan na olu n'a tun tɛ na fa ka sogo de san sogo san bi o de nege bɛ ja o de nege bɛ ne dun bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ye nɔ aw ye mun ci tugun aw muso ninnu aw ka ko tɛ ban yɔrɔ awɔ a bɛ nasɔngɔ ko kelen ɲini e bɛ to ka 200 di ko ka taa n'a ye sugu la tiɲɛna 200 tɛ foyi sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ débrouiller min na ne bɛ ala ka sutura de kɔnɔna na nasɔngɔ dafa a bɛ ka min da ne kan ne b'a 200 tɛ fɛn sɔrɔ e furu a san joli ye sisan e furu san joli an tɛ 200 de di ne tɛ 200 de d'e ma waati bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la 200 tɛ fɛn sɔrɔ sugu fɛn bɛɛ ka nɔgɔ e ka soni min bɛ yen e n'o falen mina don o don e tɛ 200 nin san a bɛ san cogo min na maɲumanko min na est-ce que e b'a dɔn a bɛ san maɲumanko min na est-ce que e b'a dɔn sugu foyi tɛ yen bi min ma nɔgɔ e bolo mɛlɛkɛla hali yɔrɔ yɛrɛ karo yɛrɛ tɛ ka jɔsi ka jɛ e yɛrɛ fana sa n'a taara terikɛ fɛ yen kan yani ka taa nasɔngɔ di a yɛrɛ kɔni ne minɛ I ka 100 kɛ ka naji dilan k'a bila yen ko ka jumɛn kɛ I bɛ 100 kɛ ka na san naji k'a kɛ naji dumanba dɔ ye a t'i kɛ don ta piyakolon piya ɲɔgɔnna ye dɛ wala a t'i kɛ naji dumanba de ye yanni ka na 100 nasɔngɔ o kuma joli 1000 de bɛ jɛma ka kɔrɔ est-ce que e bɛ jaba kulo da dɔn sisan sugu ni gɔlɛ jaba kulo yɛlɛmana ayi e tɛ sugu dɔn han ayi ne tɛ ɲininka don sugu ni gɔlɛ jaba da yɛlɛmana 100 nasɔngɔ o ne bɛ taa sa sugu jumɛn ne de ko k'i k'a dilan de e de ta ye wari ne de ta ye wari bɛ sɔrɔ cogo ne t'a dɔn ne de b'a dɔn wala k'o de f'i ye ni n'a tɛ se k'a san kuma caman t'a la n b'a dɔn aw deri min filɛ pariko la nin o de kɛlen ka cɛw ka ko bɛɛ de tiɲɛ o kuma an bɛna si k'a ta in na de n'o don nasason t'an ka taa sisan o t'an ka taa an bɛɛ bɛ taa san a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna yan nɔ o mun ko sugu ye tan 100 ko ka dɔgɔ nasɔngɔ la den t'i bolo muso tɛ foyi foyi an mɔgɔ 2 nin pe 100 bɛ se ka dɛsɛ k'e ni ne ka nasɔngɔ kɛ yan ou bien e de bɛna yan ka bɛɛ de wele dumuni la an ka taa n'a kɛra min a tɛ don a si la sugu kɔnɔ mais bi pour que a ko bɛɛ y'a yɛrɛ ka ban siɲɛ kelen an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ de sugu la problème foyi t'a la sogo kɔni sogo naji bɛ dun n yɛrɛ tɛ taa baara yɔrɔ la ne da tugu bi sɔrɔ o yɛrɛ de ka di ne ye awɔ an ka taa min b'a la bi I yɛrɛ b'a dɔn muso in ye dɔrɔmɛ di ko ka dɔgɔ 200 ne ni e mɔgɔ 2 ni sɔnja min bɛ ne kan ne ka du sɔnja min bɛ ne kan ala n'a kira de b'a dɔn walahi ala n fa tɛ yen n ba tɛ yen dɔgɔnin tɛ yen kɔrɔ tɛ yen ne ni nin mɔgɔ 2 e ye 100 d'a ma sugu la n'a ka naji to ko sugu ka gɛlɛn k'a donna k'a bɔra k'o tɛna fɛn sɔrɔ mɔgɔ 2 ayiwa bon n b'o problème kelen de kɔnɔ ni ala t'o sɔrɔ o ko jumɛn kɛ cogo ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ n ta in lakali cogo o cogo la mais a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sugu la ne yɛrɛ kɔni ta ne ko an bilatɔ de filɛ ɲɔgɔnya ta an tɛ sira kɛ kelen kɔrɔ sa
sisan ne ta bila sogo ta yɛrɛ ne sogo ti da na awɔ wala sogo yɛrɛ ne ka san sisan a bɛ san Aba, anike sogo kare joli? kɔri baasi tɛ sogo kari yan bon sogo kari 200 ani 20 Kɛmɛ fila ni mugan wa? saga da ka gɛlɛn sisan dɛ misi tɛ ka Kunu ni bica dɔ fana ne sogo kan, o kɛmɛ ni yɔrɔ de bolo. nɛgɛ ah bon n bɛ d'i ma 100 la kɛ Kɛmɛ na. yɔrɔ ne ni e ma ɲɔgɔn ye bamakɔ hôtel du Mali la yan fɛ vraiment aw bɛɛ bɛ ko in sira ɲɛnabɔ bilen i jɔ sa nin kan ka kuma ɲɛnama kɛ fɔlɔ Sogo kɛmɛ na filɛ nin ye. sogo 100 la filɛ nin ye wari sara aw ka taa yan tɛ baro kɛ yɔrɔ ye yan ye sugu la sogo 100 la nin Awɔ. i ɲɛ b'a la ne de ye 200 di k'i kana fɔ ko sogo naji de ka di n ye bi mais bi taa namugunifin san Namugunifin min? i ka taa Ne ka du kɔnɔ. i ka taa ji k'a la i k'a lamaga m'o Sogo i b'a san bi. o ka fisa ni nin sogo in kana na sugu cɛ n'a wari di ka na Wari ko i ka wari sogo. di ka na 200 ni n bɛ mugan b'a la 100 fila di ka na n bɛ mugan b'a la nani 100 fila Ni sogo i b'a san a bi. fɔ i terikɛ ɲɛna n'a ma sogo ko in ɲɛna e filɛ wari la e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye namugunifin anw mɔkɛw n'an bɛnbaw olu delila o de la i m'a ye olu ye farafinw yɛrɛ yɛrɛ u falen don kolo la ni fɛn bɛɛ cɛ o ye cɛ sogo mais sisan Sogo san. tɛmɛ ka bila yen i muso bɛ sanni kɛ ne fɛ sogo la la waati bɛɛ e nafigi ye nafigi tɛ filɛ tɛ don da la fiyewu A bɛ e ma sa. ye mɔkɛ ma si sɔrɔ han i ma ale fɛnɛ kɛra i n'a fɔ sufɛlɛ e bi an ka den nin i bɛna an dagolo ja sɔgɔmada in na cɛjugu den nin ye mun den fili sogo datugu a datugu An sɔgɔ. An sɔgɔ. Jaba kulo dun. Bi seegin. Kelen kɛ. ko tɛna segin Kɔnɔtari dun. O fana kulo ye misɛnmanin kulo ye 70, kumaba ye 80. O kilancɛ k'a la. i jɔ fɔlɔ ba Poivron ninnu tɛ. ko min fɔlɔ A ye poivron kɛ. an nana nasara an mana fa nin da an na ne fa nin y'a mɛn n'i bila la an kana na san ɲɔgɔn fɛ Jɔn ye fa? ani i kana ne fa nin o tɛ kelen an nana jama sanni e min fɔ sisan an fa nin Ne t'i fa de ne bɛ ka ka na de san. E m'a fɔ ko ka 80 de bɛn naji sɔngɔ ma. walahi o mun ye n fa nin Min bɛ nin kɔnɔ. a ka ɲi ta sa nasa ma se ne fa nin na a ka ɲi ta y'a mɛn a ka ɲi wala n terikɛ wala an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛ yen nɔ i y'a mɛn Ne bɔlen ka wari de a tɛ kɛ ten dɛ. N ka wari. I ye san 2 min wari de. Ne b'a ka kɛ